Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eh bon André. Ma foi d'abord intle salam alaikum ni wati ni sogoma. Ba se gafo. Ma foi ni sanfana. Ko so wada fe sanga, slima fe sang. Slima fe sang. Je ni be ala ka se ba esa. Angala ka bako. Oche. Ko so ngola sa so ngoda fa sanji. Ko ati makle nyigi de. Oche. Oye. Eh jodi. Oh, abasro mo chama mga tiga baraka yoro la. Oh, mimi ngira shira baraka yoro le baso ko chama mga sensu. Oh, ima ku nyama basi abasro ma chama basinga. Oh, kan ba ko kati makali moshi. Ati makali nyigi. Aywa, tubarikallah. Ko songoro washi sankoro washi fanati do. Oche ni ko ni gele abar sira yoro doma. Mo do ati do kibise ko la. Ni ko gele. Allah akbar. Waro ni misal da Mali kan bi gɛlɛya bɛ Mali fan bɛɛ degun bɛ jamana fan bɛɛ siga t'o la min bɛ ɲɛmɔgɔya la kuma dɔ a tɛ dɔ k'a b'a seko la o tɛ tiɲɛ ye parce que a bɛ ka baara min kɛ a nɔ t'i ye kosɛbɛ o de kama a bɛ fɔ ko sanji jukɔrɔ wɔsi tɛ don a bila ye an b'a kuncɛ ni mun ye ko n'i y'a mɛn ko ti ko sa ko ni san nana na ko sɔnni bɛ sa o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ ko ti ko sa nga ni san nana nakɔ sɔnni bɛ dabila ti dɔwɛrɛ o nakɔ bɛ sɔn nɛma de kama ji de bɛ kɛ nakɔ kɔrɔ nga ni san nana o nɛma yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔlen i y'a faamu ko dɔw bɛ yen n'olu sera i b'a ye k'a fɔ ko furanjɛla fɛɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ jɔ ni ko fura yɛrɛ yɛrɛ sera bila ye i y'a faamu wa? I y'a faamu o de ko ni ko ti ko sa ko ni san nana na ko sɔnni bɛ sa de ni ko yɛrɛ yɛrɛ sera waati min na o t'a ɲɛnabɔlen yan a banna bisimila an bɛ dɔn jumɛn na bi bi ye juma ye marisi kalo tile 24 don naamu san 2023 fasiribɔ kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafo kɔnɔ naamu an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ kumaba dɔw ka se k'olu ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamuli ka se ka sɔrɔ ko dɔw la bila ye tubarikala an b'a daminɛ faso yɛrɛ ka fasiri l'essor ɲɛta ko sanubɔ sira kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɛ ka tɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sɔrɔ o mɛnna kan an tɛ deli ka tɔnɔ minnu sɔrɔ a ko la o ye jo ye k'u b'a la ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ o ko ninnu siratigɛ la o ka ɲi ani sira kan la boli bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na k'a sɔrɔ kasaraw ma caya min bɛ wele ko sécurité routière ko mobili bolila 200 jate dɔ farala olu ka dɔnniyaw kan o kɔfɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ farafina ndɔlɔcila jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛba min bɛ wele siran ndɔlɔci sira kan ko CAN 2023 o warali hukumu kɔnɔna na ŋanaw ka kɛnɛba i b'a ye k'a fɔ ko samatasegaw olu bɛ labɛn na walasa ka se ka ndɔlɔci 2 fana boloda minnu jɔ se bɛ se ka bonya kosɛbɛ an ka kɔrɔwa taga la bila tubarikala bi Mali ko Mali d'aujourd'hui bi Mali bɛ ale kumalen don Mali ni Makan jamana ni Qatar fo ka taa se Maroc an ka jɛɲɔgɔnya kan sɔrɔko sira kan i b'a ye k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ fana sira kan nafaba bɛ jɛɲɔgɔnya ninnu na kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni bi Mali ka ɲɛfɔliw ye ka sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka jalaw donni k'a fɔ douaniers ka jalaw donni ko colonel Assimi Goïta ye a ko lakile k'u lajɛya ko ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général Amadou Konate douane ɲɛmaaba ko ale ka laɲini dɔ sabatilen ni PPM pharmacie populaire du Mali k'a ɲɛmɔgɔba ye cɛsiri dɔw kɛ minnu ni olu nafa b'a la ka ye sisan kosɛbɛ BMS kɔnɔna na Banque Malienne de Solidarité o kɔnɔna na yira k'a fɔ ko ɲɛmaa kura min bɛ yen nɔ sisan k'ale ka cɛsiri barika nɔ yira kosɛbɛ sabula k'u ka tɔnɔ bɔra miliyari 1 ni miliyɔn 500 la ka se miliyari 21 jate ma ko a ka cɛsiri nafa yira kosɛbɛ o min tali kɛ BDMS fana ale ka sɔrɔw bɛɛ lajɛlen musakaw ni tɔnɔw o ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se CFA wari miliyari 2,000 miliyari 100 ani miliyari 50 jate ma k'u fana o dantigɛli k'a bila yen wari bɛ Mali la dɛ ni wari bɛ bɔ banque la o bɛɛ taa jamanadenw ta ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la a se ka t'o la Bakary dun ta wari dɔgɔ banque la o b'a fɔ wari di ma ye banque b'a fɔ banque de b'a yira ko maliyɛn wari b'u bolo
parce que mais wol dogolen doli na bangila eni milliard ba hakki be nga bangila muga desobi dola Allah akbar l'indépendant abla akuma kacha ko professeur Victor Sy ala kaynala ko nakuma wole ko le combattant suprême ko kunungo fatuli wi aka sutralu ko bula jele nyinabo angamado ko ma chama o ye tasibla ka nyesi ma ko folenga wuli ka joni aka chesruma nam nazaro ka tomme wuli ko angamado le parce que wolo lo nek dugule il est né à Tombouctou dans ma ville 1936 donc angamado sa bichi ngane wolofla ka o balo abdo kala ga hinala amin ya rabbi nazaro ka tomme wuli ko Union européenne o luka la sigdembe sayli jamono togola Emmanuela o ka cimetière ka fo shara sumayira maliko kum kono malla ka usa fere ka ke bala jele ka be akokan jama famba ka ta sakle fe sabula ko yela mamindo ko ako ka kelem kusebe alaka munde bala amanga so dinanga do wal so kuma able o dina o nyebay able nam mo mi ke na sondi o so ko me ka so gola de Allah akbar bandi ay sango na songo to diw amayere ayo abe fana tu fane de est-ce que tola ayo na be fora tiel wige bismillah ato fogara bamano ko tiye kadi de mais ni tiye bo fera na be fora ko ni tiye kadi mais ni tiye bo fora tiye wige do wati dola oui voilà chembe fo wati te wati be fo wati be chen dola est-ce que tola nyama koro police so mi be no nam ko lu ko ne fana yete da yana mini furambe wele ko cocaïne de feriba do kan ale tabra do kan munu ma taka udugudu ka tana yorola nam ko musaka mi mbesi se favore million mukan duruma able ko mi minanu la ka bisu kisama senas faso here ko ale anyini ka foko rasbach ni urukia dumia ni bela jira wala wele ko rose ko kabla kabo kasula au côté ayo ko wido kasole temedi bo tende mali tribune alma fana ti do te wable ay ko doni ke teri ni bolie ko ma fi ko dufo funa ci wala mali tribune ya sangare adama PSG secrétaire général lo le ko asementi aka foko mali démocratie ko ni mona nga ko mali politique mo ko de mamo wable awo donc we halisa u gerala gerale no halisa ku gerale no automoto guni ayo abde sambi sa bay momo may police mo duguni ubi benta dem sena fiya bu nuna ay si gerbe bi te ayo toblike gazi ko ale songo ele ndo sisa kusube esumule mo bo oui tiens ko PSD a parti PSD jela klino ka so ko ay be me doke amika dangar ke jamana ka yere ala ko yala ko toymina chiwa nam ngan tombo yoro la flo abla nan o jabi tembolo ko won mi ko be la flo le sphinx alekodi ko femi mbe wele ko open ai bakari ko confle ni ba ko do ko bajaluka Paris ko bajaluka Paris hagli bola ana hagli bola kana wadila azul bakari ko do ayo kena buya able ko ma chama se fawari million keme chama ko ko ndara kira katani olu ko munu ka won ndara kira ko lu kon mala ka jara klika able ko jela ki la akbar tare mo men jela ko la de asika tola ma ka cham akuma ka cham mi tali ke kan mi nanga ngata tan kolware mali ni gambi le sabana ndura chuo ko na ko shegne de ma nyini ka foku mo ka boka sama taseo singormado ni ndura chinu sraka okany ba ifuna ka foku ogosago seknika jo ko se fo million keme so bajati le ko bora faso ka keso non ka foko barab na kenui tubarikalla mais ka kara barab ma ke ko musaka mali ko wari taramine ogoni vita bakti ni ayo nejme la pioche bon pioche ko ayo
Oko fura soroli kurango geleala. Fura jume. Ka fura soro kurango geleala nga jamana. Ah ka fura soro kurango tigman bambalina. Ko ministre Sirou Lamine Sirou Traoré. Oko ale koni bala ka kuma munu fa ko kiseta jama bela ablanda. La akbaru. Mimi tale ke bolo fon songo geleal ko sara kan. Ko jawo ko ministre Mahmoud Ould Mohamed. Ko yela ko ale bala ka yele bo malidu mawa kuma be mali kura Senghor Madono ko kono mouvement Mali Espoir ko ale bala ka gaw ko timnaja u ka seka wulka joke ka chamanja France Senghor Mado ablandan tabarakallah bimbaga dana volonté le fondement bo continue ko yara wal ka taji fere kura do dalla bo ko commune Sengla ko mo ya ko kumbeni nyaga nyaga ko sube nam oku jago kelo ka nyuma ko bambe wala ko forum économique de la système alors ko ko na sigiste nga marskalo ke bisaba ka sia ke bisaba ni kele na tema alors ko irana ko DGCC nyamugo fona bala ka mo hakli sigi ko sube ni si mbako nya feon balo feon nam uso ko ni ou la soroli nogala ko bala ka mo hakli las ko sube ka ni si o tableau numa so wadana kuna frontele ko wani abla tabarakallah mbo mina o chugola bawan André ambisi ko sambisa ba anifla ambisi ko musamna wati ya musamna wati otewa atete ka tle wati naka de amba fote atete ka tle na wati sa voilà wontene ambi domuna 24 mars dimanche 24 mars 91 bi ambe vendredi 24 mars 2023 ko bele ba sabare kera moya ke Musa yere ka fangere to nonina yo juman ako fole jume fagali mun kera 22 23 bamako ya ay bamako muso bedimi bamako muso ko an dende bi botan ka fo fanga ka ta dron bu fa ko lu yere ko ni cew desara ulu muso yere de bi ta fo pale la ka ta Musa mene ka jigi imagine comment Muso t'as fait film la mine hôtel Muso de Bora pour du travail là Katebe Gabriel Touré là ko lu ta fo kulba c'est là sur comme ministre de la défense yoro là ko sekata kulba donc wu jenzeni gazé Muso wutara sinon Muso ko lu ta ni cew desara lu ta Musa mi le fanga bana bangot abi bango la ni fanga bana bi ba ouais folo aflana Djibril Diallo, membre du BSC, il était le secrétaire politique de l'IDP, l'Union démocratique du peuple malien. Avec Moussama, Saya Kera, Ankoso, Fanga Koso, Mangan Tiara, Kwanga Fangabla. Bon, ni ma Fangabla, ne connaît démissionnaire, ne bora Fembela, mbora parti là, mbora Psigiora, mbora Ndiora, tout fois là. Nga lettre flé, mbora là, au Lunkere. Konya, ni tane kontara. Djibril Diallo. Allez, connaît que lettre c'est pas comme Moussa, comme Kokelera. Dugu ba feke wuli ma obisa fanga ko la onkoso bon ni ko niti ta ne ko ntara nga démission fla ne bora parti là ne bora sigura mbora ndiora tu foi là le 24 wo donc elle dimanche 24 au dimanche 24 ni mo jamana de mo ko fort démocratique mo ba feka Moussa ka fanga bla ou les lettres c'est lettre ouverte de démission de président de la République, démission du gouvernement et dissolution de l'Assemblée. Oui, lettre ouverte que bourse de travail là. Ah, quoi John Bitane, Moussa fait. Quoi t'as dit Moussa moi? Moi dure bolota quoi Bitane? Ambian nitoi. Quoi Bitane il faut couler Amita dit Moussa moi. Jamal Manjiwa. Alors qu'il n'a pas créé Karambera, à ce moment-là des secrétaires généraux y NTM. Joka wili bebe ke ale ka dagadala ya famo maître Demba Diallo ala ka hinale fanala ale tu ambiance nyema ya association malienne de défense des droits de l'homme ali maître Dissa Traoré il était le bâtonnier des avocats avocat nyema Abdraman Baba Touré il était le secrétaire général de l'ADEMA avec Hamadoun Ba qui était de l'AM quoi dama ambiera na amata di musom uli amene ka yele fokulba 11h30 yele Musaye Moussa ni akamugo ni jango sego siglendo la Moussa ko akaradi ko lettre flé jamana de ne vedugo ko ngana le digo ko ka fangabla ika gouvernement ka ci ka assemblée ci anga gouvernement kura ko nana wala dima
Moussa est nasro ne kuma yo. Ah, Moussa Komou, votre démission. Nous sommes venus vous remettre le texte de votre démission. La démission de votre gouvernement et la dissolution du Parlement. Moussa, je ne démissionnerai pas. J'ai été élu par le peuple, je ne démissionnerai pas. Bakary Karambeko, Moussa, on n'est pas venu pour discuter, on est venu pour remettre la lettre. Moussa, si c'est comme ça, on n'a rien à se dire. Dembako, on va rendre compte au peuple. Oubora. Oubolengo, alors qu'il y a Django Segola, Django c'est le secrétaire général. Abola, quand il y a un gars qui est à Famou, comme Moussa 10 000, nous, c'est grave, nous devons dire. Quand il y a une lettre de Moussa, Moussa quoi, tu démissionnes. À toi, en bodon. À toi, mon gars, ça doit se faire comme à Keretan. Combien de nakera fanga ko fama bindo fangate ko fangate donc en bateau d'ava donc c'est là où il y a Moussa Menaka dit fanga bana au chocolat voilà mon cœur le 24 fanga vleni fanga bam to vleni oh fanga bana le 24 sinon mon robo le trata kay le fo kulba fama sigiro la ka fama fanga bla ni fanga bande au lutu digi non ni fanga barka ma ba otseke voilà donc on se ko ni fama bindo mina ko fangate fangate na blay o kuma yake fanga na kashi folo jume dem se nyodo nana aflana muso de ko lubi la kata fama mine o ko ni et puis muso ga fanga blaga nyesi fanga ma fini blaga nyesi fanga ma o mani bla mani ba wone kara musa la alaba mun le kara sa da su vene bembenge ko bo akani yanni be ka fama kelenge che anga musa mine dron anga erzo donc militaire o musa mine. C'est ça la révolution de mars 91, c'est la chute de Moussa et l'arrivée de la TT numéro 1 avant la TT numéro 2. Ça c'est l'histoire du Mali, une partie de notre histoire. Mais à Karambe, il y en a un. Bon, ma voix, il travaille. Kambe.